Ah, le ministre n'a président. Bon, alors que, au niveau là, on va improviser mon camp. Il y a une campagne, on va se refaire. Au fond, on a l'article là pour être candidat là. Il y a des candidatures que 2 mois avant. Autour de les respecter. Mais, on peut me convoquer 15 jours avant. 15 jours qu'on a amené la fédération président. Le comité président, j'ai aucune information. La tirana 15 jours avant l'assemblée. Maintenant, la commission met ici sans fana pour que la candidature validée, comme on sait à 4 mois, allez de vos commissions ici. Allez les gars, allez les candidats. Charia beba les boulot, allez les gars mogosigi. Donc il y a des candidatures blagata, ça va qu'on non, j'ai pas respecté. Si les balles qui ont commencé tellement cher, on est à Myriani Abibukana John qui essaye au président et follow. John Tuma kuna malla parce que Samugan Nanika Chagoi. Samugan Nanika Chane Kasim. Samugan Nani ere. Moi je suis à doni ni accompagnement venir résultat bi. Mais Kasim accompagnement té. Comment je l'ai quel sera? Médaille sera chez quel? Médaille terre. Ko cyclisme de participer. Alors que les 3 fédérations qui ont fondé même là. Les JO là. Natation, athlétisme et cyclisme. C'est vérifiable. On a fait un jamana kono. C'est que quand on a couru au terrain, ma bonne couru tellement talamboula. Mais à hakna réalité quoi. C'est la programme est là quoi. Mais am se continuer noya. Kasi no ma cardon rouge ira sanga équipe renouvelée. Équipe do kana mu me se ka Mali ere sa kungoro ta doni. Parce que Malgo kuma debe sané. Maliko kuma debe la refondation là. Maliko kuma doye ka Mali kungoro ta ka Mali sangoro ta. Mais est-ce que a te se ka seyo fana saisi ka foko aw fe ya nimbe ka ke dokeratia ube ote nyala de shikotala dangotala ulu fana fedia ube anga sharia ube chukodi ne me foko de do au moins na fora ko iye sanduru chien flaqué et sandanga ye doge tara mais autai c'est ça mo ganu duru o kachare bon kasi kuma est bon parce que statut tibu ngara pour les fédérations fédération be fala non le comité constitué maintenant ni chera do be gouvernement est monta ministère est monta arrêté ouais avait appliqué fédération est-ce que c'est comité olympique bisa boko na ataka boko no au même mon fort comité olympique est le projet porté alors le papier mon tirant moi comité olympique président est ati en nema au statut tibu OK moi quand on conforme no ko moi il était mandat flaka ah le ataka boko no non parce que moi mais qu'est-ce que c'est ici on était mais sans flag mandat flag etc temo et bien mana worona no fait ne mana worona ni nyini tola bon et puis avec que résultat de té quoi et puis bara de té yorona quoi kasi me indice do dima si vous voulez bien na me sortir doké bien invité en meta et bien jamana to même nos pays voisins là et puis au comité olympique siège dorona je ni segena igana Mali comité olympique siège là donc il y a Burkina Faso. Bon. Dans les autres pays, c'est une institution. Ouais. Mais en tant que donc il y a Burkina Faso vraiment. Ni sera ibaro ka ko baraka rodo. Voilà, il va donc ta ya uniforme tukumina ni dondani ake ni font tout les bureaux font bébé ibta responsable sur les femmes kanga réunion iba be ruta tout est clair. Voilà. Bokasi ni na bongo nyoko de warta bana ko le musaka tu Burkina ko nta. Am se comparer là économiquement parlant. Mais tout ça c'est fait à dessein et en bébé malais administration on sait pourquoi généralement nyemo ben ke mo nyeka point rock non. Alors que aujourd'hui là, moi je demande à l'État. Fédération doit rester comité olympique. Bien sûr. Donc, le gouvernement fait, c'est de faire un audit complet quoi, de ce comité. Ah, mais non, vraiment, comment vous la sac mais à Siri Jalone et Koni, à Fla. Ah, me faka fo ulu flare ba mu ba ko fenye va aw reclement ni tuko na sara ka wuli fana sharia munye be anga jamana kono ka se sharia tuko fana parce que o do ni ko sara ni yoro na abe jamana ere sharia ere de la kuma ko ka amba faka do ni ko me ka ke aw ko chugodi parce que mal la fin jamana ko no far ko nyina jodo fifa te sonima ni te sonima ntaw no asro se yo fana ba ko fana ko aw kana tana yam boko jenega. Ah, ni statut du grave statut ni ka labo kenema moko kayi sada tuku ka kala meto chomar kona ne me ballon ni la koyi ni ne fana lu ka sugu aba yuru lade u ka laje ni fen flene ni ndagari ba andala ya no ya soro jabi re tume ka ke ka me ka do soro comme basketi che flete tuku minani alla commandie basketi jabi kama ina atu aka ka barake parce que ni kubu da tuku foni mali matare no ngona ngoni dobina
bon no ɲɔgɔnna don mɔgɔ b'a fɔ ko cɛ vraiment aw fana ta in ka gɛlɛn dɛ nin bɛ ka résultat min kɛ nin ye tan a tɛ nin to yen ten fɔlɔ hali n'ale tɛ denmisɛnninw yɛrɛ bɛ ka ballon kɛ c'est comme bi cyclisme na cyclisme filɛ sira min kan nin ye n'an tun ye nin kɛ san 10 ɲinan kɔ ça b'a sɔrɔ an tɛ nin niveau la ambition min b'aw la bi c'est pas parce que aw bɛ yan mais baara min bɛ ka kɛ i b'a ye non i b'a dɔn k'a fɔ ko fana ko a bɛ ka kɛ tiɲɛ kan parce que farikolo ɲɛnajɛ tɛ dogo n'i tɛ se o fɛn tɛ ko i bɛ se ka min namara donc minnu bɛ aw bɛɛ kunna n'a fɔra ko o tolen don nɔgɔsi la k'aw sigilen ko sariya tɛ sɔrɔ ka o fɔ ko k'o kɔn jamana kɔnɔ jamana bɛ musaka di kɔkanmɔgɔw bɛ musaka di denmisɛnninw tɛ taa yɔrɔ si mɔgɔw de bɛ fara ɲɔgɔn kan san o san jeux olympiques la ka taa yala te jamana ka wari la jamana bɛ wari di comité olympique bɛ wari di soutien olympique wari bɛ di ne taara Burkina fɛn CNOS la don min na nin fɛn ninnu damantan de fɔra ne ye. Non, c'est comme ça, veut dire Kassim. Voilà. On a vu mon audit quand il parce que sans ça, jamana an yɛrɛ ka musaka la. CEO yɛrɛ ta jate sa, Mali yɛrɛ bɛ min di, a bɛ ka kɛ ka mun kɛ. Miliyɔn 200 kunkan fɛn. O de bɛ di san o san comité ma. Structure yɛrɛ bɛ État ka structure u ka budget bɛ d'u ma san kɔnɔ annuel a tɛ tɛmɛ 200 millions kan. Mais o bɛ di nin ma mais Kassim u ka ɲininkali kɛ a donna yɔrɔ jumɛn. Ne yɛrɛ ko Ghana Jeux africains na dɔrɔn ko fédération fila de lakodɔnna tɔ 6 si olu ma foyi sɔrɔ depuis yen ne ye ministre ne bɛ cɛ wele k'a ɲininka. Ministre b'a wele b'a ɲininka. Imagine bɛ alisa fila de tɛ mankan tɛ o karisa an ka maaw kan ka taa nin na papier cira ka na aw ma a ye baara kɛ cogo di ni baara ma ɲɛ i bolo ministre b'a jɔ a jɔ ale ka fɛn b'a bolo ale de kɛlen ka fɛn d'a ma bien sûr mais ni jaabi tɛ ka kɛ bɛɛ ɲɛ b'a la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ sen na hali sisan Faransi an taatɔ min filɛ Faransi n'an m'an farati an bɛ taa promenade de santé la ka na. Kassim ko kɔni filɛ dɛ bon parce que Mali la yan min ka jugu i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ damadɔnin fana bɛ yen olu sigilen don olu bɛ kuma faamaw tulo kɔrɔ n'a ye nin kɛ ninnu ka sanfɛmɔgɔw ninnu tɛ sɔn nin ma dɛ k'a sɔrɔ a bɛɛ nkalon tiɲɛ kisɛ kelen a t'a la sisan Espagne fédération espagnole de football ministère y'a bila sous tutelle yɔrɔ kɔni t'a fɔ ko ballontan kɔni ko tulonkɛ bɛ olu fɛ yen o b'olu kɛ ka bagabaw kɛ sa o b'olu kɛ ka bagabaw kɛ sinon comité c'est une association étatique au-delà même ale yɛrɛ ta ye mun ye la parce que sportif yɛrɛ t'u bolo yɛrɛ c'est comme a bɛ yan ka fédération tɔw dɛmɛ de baara mais o dɛmɛ yɔrɔ ni sisan ma pa a bɛ 200 millions di san o san a jaabi tɛ ka ye wari wɛrɛw bɛna jaabi tɛ ka ye bon wari bɛ taa min ɲininkali bɛ kɛ quelque part a fɔ ko gouvernement yɛrɛ jɛlen don n'a ye kɛ ɲininkali bɛ kɛ ɲininkali kɔnɔna la bon maintenant a bɛ justifier n'o tɛ ka kɛ Kassim bon moi je pense que an kɔni an bɛ mun ɲini bi o ye audit ka kɛ comité yɛrɛ la au-delà mais an ta tɛ poste ko kɛlɛ dɛ an ta pour gouvernance problème de bɛ yen parce que ça ne va pas du tout mais ka mɔgɔw ka wari ta ka don ko wɛrɛ la a ma dabɔ mun kama mais an fana tɛ se ka continuer k'an sigi o lajɛ alors que an ka denmisɛnninw sɛgɛnnen don mɔgɔ an bɛ ka bɛɛ tɔɔrɔ n bɛna kuma kuncɛ ni mun ye cyclisme an bɛ 10e édition kuma la première édition mɔgɔ min nana k'a kɛ Mali la Daniel Potra a y'a kɛ État ka dërɛmɛ kelen ma don a la français don État ka dërɛmɛ kelen ma don a la en 2009 exactement Clédou a ka fɛn y'a ka présentation ye a fɛn na i ka yɔrɔ kuma la maintenant sisan a nana a ye activité organisée sans le concours de l'État a ɲana a bolo sponsor dara la sponsor baden y'a accompagné ko kɛra koba ye mais yanni Daniel kana o ye ko dabiri ka jɔlɔkɔ dɔn de anw sen n'an bolo n'an fɛn bɛɛ la an n'an ka nɛgɛsow la ka taa ta ka di Malitel ma donc an tɛ se k'an yɛrɛ bɔ jɔlɔkɔ nin kɔnɔ maintenant sponsor tɔ minnu olu yɛrɛ découragera n'i y'a mɛn sponsor bɛ na aw dɛmɛ o y'a sɔrɔ ka image ɲuman de ka bɔ mais fɛn baara yɛrɛ jɔra donc sponsor bɛɛ y'an bila o de kuma réalité ka sɔrɔ k'a bila ko Malitel bɛ wari min di Malitel bɛ wari min di fana wari tɛ di anw ma miliyɔn 340 ni 40 kɔ bɛ di aw ma 16 dɔrɔn n'a ma kan ka baara kɛ anw de bɛ baara kɛ aw tɛ baara kɛ aw tɛ baara kɛ anw de baarakɛla ye ka n'u ka image feere bon o bɛ se ka kɛ cogo di conférence de presse in kɔfɛ a bɛna mun kɛ conférence de presse in kɔfɛ comme n y'a f'i ye cogoya min na déjà indice minnu bɛ yen o ye mun ye fédération 8 min taara yan fɛ fédération 2 de bɛ yen en réalité minnu équipera fédération tɔw olu ma équipé o ça veut dire que u t'olu jate yɛrɛ bon aw t'olu jate aw b'olu ko motion de soutien olu tɛ se ka taa aw ka soutien olu bɛ se ka soutien yan donc en réalité nkalon de labɛnnen don depuis san caman bɛ nin kɔnɔ nin ko de bɛ kɛ ka mɔgɔw minɛ diyagoya parce que après n'i fɛnna i bɛ gɛn bon Kassim an bɔra k'a fɔ sa comité national olympique et sportif du Mali donc c'est pas que les disciplines qui sont olympiques discipline bɛɛ b'a la bi Mali la fédération 52 de bɛ yen mais mun bɛ affilié no comité la a tɛ tɛmɛ fédération 20 kan donc fédération tɔw très bien parce que nous dalen tɛ la e tɛ affilié quoi olu mago b'u ka t'u ka poste la i ye baara nin gɛlɛya yɔrɔ ya donc ne b'a ɲini département fɛ
dès lors qu'un agrément dit fédération constituera régulièrement reconnaissance d'aurait qui veut lettre de Takachi comité secrétaire général avec tout ce qu'on te demande. Donc nous aussi en réalité retour de nous a constaté que vous êtes régulièrement constitué là. Vous êtes affilié au comité olympique. Normalement. Mais dans l'affiliation que sans de l'idobé avec sentiment mobile Kassim ou dossier dans la ticket parce que au tout comme moi ou bien ou dalento là ne connaît à code sinon mona fédération bidurun kobe moi on a droit affilié non donc problème fana be ministre kanga au euro d'état ko ladje kayira ka fo non c'est vraiment une association étatique berbe non sur la kono bon pourquoi be discriminer donc moi j'interpelle en tout cas le département sur ce point là ou élection reteke ou élection reteke am konorsi comme konorsi ga doué donc na mu ska ko jeya ka bebla senga pour que ko tienga donc en tant pour le gouvernance dit sinon Sidi Diallo l'a dit un collectif là les porte-parole moi j'en suis membre mon maintenant au moment venu il y a un problème de gouvernance à combattre et Tobé encore Thomas stratégiquement ou qu'on a nous affiché ou qu'on a non fait donc au moment venu ça doit le koko au moment venu bena obe koyi so on flat wuli kafukama comité ou drone on be bala on mata conférence la folo on yo dogolo ni donc Kassim ne connaît mon fort ka cléa en réalité c'est très important les sports de team c'est un secteur assez stratégique dans le pays très stratégique parce que jeunesse beka espoir de l'eau Siri espoir kono iga kuma mbala joya orena merci Salif Keita Domengo aka interview do senfe ala do mali sanfe akoko olu beta Yaoundé tumami ko fembe me marché malla ko me ka kuma mo yena munu me fangala ka kuma yena ko olu de do ko me olu na le ka bo Yaoundé équipe bine ku ya ko ali jamana re problème so ça veut dire que nyemo ka nga do nga fo ni ye bado sport la far ko lo nyere je ni seko ni dongo la nga jamana kono iye doni bare taga bo iyere kuna et puis iye mo do bara la bara me ku ma sinye sigiye abe na fanyo ye kene ya ko ta srafe dongo ko ta srafe ani fen srafe salifie ndi fo ko kuma la bi yere sigi ki nyini ya ba ko me fa kan trophée so mo soro ko me ko kene ya min bi far ko la mo ko sit soko dima ni te sport ke pour que qui ka kuma sonji la quoi d'accord maintenant me comment continue moi indici bleu bambé namso wo dit tuguni o wa fédération wa stabilité la jadro fédération nous mene be mali gono mangati mu ngono ah ben nani akachane ala on yere do bulu frère ngandi ka kuma folo de fédération ga chane Kassim amanye de soro bon mangani aga nyini nga do mangani manga baji ko do no folo suro an ga jama ka chade manti ka la ko do an ba ka anti senga oh mangani bazi mune ni comité be ka ko stabiliser mais ni comité re ba bazi la faut do wuli ka bla do la wuli re de be mo chichi am sa continue to ko la re to ka hakero do to ni re karate ga fédération manga jama ko no judo ni fo abe fem be de abe de be munu e fla wulu jaw ala athlétisme aba be kono ah eh wulu de sara we wulu e ala taw parce que me comité la no be ni itiri tu la bi sibe kay minimum kon te iti la tarta re ka re bon ama no ne bolo jamana e be aba carrière mun tie ne taro ni état nyebo la quoi ole anga problème re parce que carrière mi me ka tie assez fait demsen dama mi be bali aka ga farkolo nyene aka se soro ka taka koka ka taka se ko yira no olu ka bali parce que ni kelembe senaya o de kacha ouais non tu sais kata donc gelam do mo ala ma jabi min no fe jamana kono tanke farkolo nyene je nyene wo chogo ibe ka mu fo gouvernance no manye ala ma jabi min no fe anta soro no atega soro kasi soro de atega soro bitamin no joya ni kuma kunje kuma mbibula ngon ba fo ngo daile leno mi ye jouer fanana fe fanana laben fanana ka nyesi tour du malima an rem na baro kerengana no sigi pour que saka mo hakilla jigala do wati ni wati fo ka ta se tour ni balima na yi resoro dumna we na mo resoro no busaka na pour que saka kenengina ma ka mo hakilla jigala baram be se na ka saka nyefol kuye o saka fama to an won mina na do o konnana do ko kunna tan konnana o fana mana boy fana mi ye seno sinye vraiment ne koni fen flabé malila ni olu toy inne bi barake malika maliya ikana fen fo soma iki kle ka barala ni golone ina on titare say nabara re ni main cleaning anafate kelenyo
i kelen tɛ a nafa n'i ye kɔlɔn sen ka bɔ c'est fini a ji bɛ tɛ i kelen ka du kɔnɔ dɔ kɔni bɛna min a la ye i t'o dɔn i t'o fa dɔn i t'o ba dɔn i t'o bɔyɔrɔ dɔn o de don jamana fana bɛ ten de i b'a dilan ka ɲɛ ka sariyaw bato ka fɛnw bato n'i y'a ye san joli anw tɛ ka ɲɛ foyi sɔrɔ an ka denmisɛnninw bɛ nin baara badenba in na e yɛrɛ bɔra ka min fɔ bi ne yɛrɛ tun bolo yɛrɛ n ko hali an delila ka minɛ dɔ sɔrɔ ni Daba Modibo ninnu ye taekwondo sira jaa ma foyi sɔrɔ non Daba Modibo ta o histoire wɛrɛ u tɛ se ka fɔ o tɛ u ka baara ye ko bɛɛ ɲɛdɔnnen don non tu vois n'a fɔra ko nin diɲɛ yɛrɛ anw yɛrɛ kɛrɛfɛ dugu yɛrɛ kɔni bɛ ka anw ni ɲɛmɔgɔ y'a dɔn don min fɛn fila bɛ Mali kɔnɔ an ka seko ni an ka dɔnko ani an ka farikolo ɲɛnajɛ parce que fɔlɔ ministère kelen de tun don ni mɔgɔ ma ka ministère des arts ministère de la jeunesse des sports et des arts et de la culture a ma kɛ kunfɛ o galabu kɛnɛya ni galabu soya o bɛ taa seko ni dɔnko dankun na min ye farikolo ɲɛnajɛ o fana ye galabu kɛnɛya dɔ de ye ɲɛmɔgɔw ma fili k'a fila tugu ɲɔgɔn na sisan démocratie mɔgɔw de nana ka na sama ka bɔ ɲɔgɔn na fo kuma la u bɛ sport kunnankolon kɛ ten a dun tɛ kɛ ni denmisɛnninw tɛ denmisɛnnin ladamunen min b'a ka tabiya dɔn min b'a ka jamana dɔn min b'a ka maaya bolo dɔn o de bɛ se ka kɛ seko ni dɔnko ni farikolo ɲɛnajɛ ka na ŋana ye parce que farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ ye tiɲɛ ni jɛlenya de fana ye o de bɛ se sɔrɔ donc an kɔni bɛ yan n'Ala sɔnna a ma n'aw labɛnna kuma o kuma senosi kɛlɛ in Ala k'a nɔgɔya an ye amin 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 alors Sidi Jalo a tulo na kan na m'a dɔn mɔgɔ caman b'a la i yɛrɛ a fɔ cogo min an tɛna tɔgɔ fɔli kɛ bi a bɛna kɛ surprise de ye n'a kɛlɛ bɔra kɛnɛma kɛnɛkan kɛlɛ ye don min a tɛ fɔ mɔgɔw kɔ u bɛna n'a faamu parce que fɛn caman bɛ yen n'a sera yɔrɔ la bon Sidi vraiment a ye sabali nin si bɛ taa nin bɛ taa denmisɛnnin baden nin kɛlɛ kɛ CEO senosi kɔnɔna na k'a bila mun bɛ taa f'u ɲɛna cɛ man kɛnɛ n'a ye nin kɛ n'a nana kɛ ko dɔ ye o de bɛ fɔ mɔgɔw ɲɛna san o san mais sisan n'a man kɛnɛ a ka taa so a k'a lafiya peut-être don la an bɛ se ka taa nɔfɛ foro la fana non foro tɛ an ko k'a place bɛ musée la quoi musée olympique bɛ yen awɔ an bɛ essayer ka place bɛ yen an mago b'a la voilà musée olympique bɛ yan an yɛrɛ bolo yan yan fana oui musée olympique bɛ comité olympique bolo donc a place bɛ yen an tɛ nin si kalama yɛrɛ Kasim ma nɔgɔn ko nin faut que ban ka baara de kɛ koyi sinon a ma nɔgɔn donc en réalité an kɛlen don ka place réservée awɔ Ala ka kɛlɛ ɲɛ n'Ala sɔnna amin an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn min ye Sidi Bagayogo ye ale tun b'an bolo fédération malienne de cyclisme o ɲɛmaaba ye ale ye an y'a wele an ka babu kɛ puis ye Tour du Mali ye ale bɛna na se n'o ye nɛgɛsoboli min ye Mali ale kɛlen ka jamana 15 wele u bɛna Mali munumunu k'a daminɛ yan ka bɔ Bamakɔ ka taa Buguni ka bɔ Buguni ka taa Ɲena ka bɔ Ɲena ka taa Sikaso kumantuw bɛɛ bɛ tɛmɛ u bɛ tɛmɛ olu bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ ka taa Kucala ka na Segu ka sɔrɔ ka na Bamakɔ yan k'a ko bɛɛ lajɛlen kuncɛ n'Ala sɔnna a ma fɛn fɛn bɛna na k'a kɛnɛ k'a b'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ k'aw to Jani.ml FM sanfɛ bi ta an b'o jɔ yan ka Sidi fo Buguri fana tun bɛ Sangare k'i yɛrɛ fana fo an ka cɛsiri nin ye baara min ye nin ye génération ko de ye ne yɛrɛ mana faamaw ye ne b'o de f'u ye aw ko ko n'aw échouera anw fana ka échouer réussite fana de bɛ nin na an k'an jija an k'a ɲuman dilan hali n'anw m'a sɔrɔ n bɛ k'o don tilen k'o de fɔ n ɲɛna n ko Mali bɛ na diya n k'ali n'a tɛ ka anw ɲɛna mais an k'an jija an k'o dilan ka ɲɛ an k'an seko kɛ a la Falaye Keita maninka premier le premier président du Mali fila fɔlɔ k'i fana fɔ k'i waleɲuman dɔn i Jalo Ala ka tile hɛrɛ d'an ma fɛn wɛrɛ bɛ bi tuguni bɛ sini 19h n'Ala sɔnna a ma Ala ka o jira an na merci Sidi merci beaucoup Kasim